Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi ye araba ye mais kalo tile 24 san 2023 aw minnu b'a filɛ sanga an'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la kunnafoni min nabaw sigi k'a makɔnɔ Mali kunnafoni.net Jabarani ale sanfɛ tɛnɛ fo ka taga se juma ma ni y'o kunnafoni waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni damela bi Colonel Sadio Kamara ni ale ye ministre min ɲɛsinen bɛ sɔrɔladon ani kɛlɛkɛcɛkɔrɔw ka ko koɲɛbɔli olu ɲɛnabɔli masa ale ni a jɛɲɔgɔn kɔni ye u kunda kucɛlakaw ka dugu kɔnɔna o ka mɛ kalo tile 22 san 2023 ani a cɛkɛɲɔgɔn kɔni taara waati min na sa fɛn min ye kucala gouverneur ale ni parti politique mɔgɔ fo ka taga se maa tɔw ma sa olu kɔni bɔra ni ka ministre n'a ka jama ni ka u kunbɛn u taa kun ye fɛn min ye sa o de ye fintigilakaw daga yɔrɔ min ni a ka kan ka jɔ kucalakaw olu fɛ yen nɔ o birigiden fɔlɔ ministre ye o da o daga yɔrɔ yɛrɛ kɔni ka kan ka jɔ hectare 700 o de sanfɛ nka hectare 64 a bɛna jɔ o de sanfɛ fɔlɔ. An ka fintigilakaw ka chef d'état major filanan ni o ye colonel Mahamadu Kanute ye ale fana n'a ka maaw kɔni ye u kunda masinakaw ka dugu o kɔnɔna ka mɛ kalo tile 22 san 2023 u taara mina sa o de ye ka taga dɛmɛ don u tɔɲɔgɔn olu ma ka kɛ ni bingani wale kɔni taara ka u daga yɔrɔ sɛgɛrɛ mɛ kalo tile 21 su ka dugu jɛ mɛ kalo tile 22 la san 2023 nka fintigilakaw kɔni u ye kalo gɛlɛn dinɛ tigilamaw ni ka olu torin ka bɔ u daga yɔrɔ la hali n'o y'a sɔrɔ fintigilaka maa kelen o kɔni bɔnɛna a ni na. Kunu mɛ kalo tile 23 yɛrɛ wolo début sur rempart olu kɔni ye kunnafonidilaw ni ka olu wele kunnafonidilaw wele kun kɛra fɛn min sa o de ye ko sini mɛ kalo tile 25 san 2023 u bɛna bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan nɛgɛ kanɲɛ 14 o wagati palais des sports o kɔnɔna la fara ɲɔgɔn kan in kun ye fɛn min ye o de ye ko MINUSMA ka ta ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la. A bɛ kalo damadama bɔ bi fɛn min ye lafiyabugukaw ye olu kɔni gɛlɛya bɛ u kan gɛlɛya min yɛrɛ n'u tɛ se ka u da waga ka a kuma fɔ k'a sababuya kɛ ɲamanto min ni a cɛli kɔni daminɛna olu fɛ yen nɔ a kelen bɛ gɛlɛyaba ye u bolo k'a sababuya kɛ kasajugu kɔni kelen bɛ ka olu tɔɔrɔ u sigiyɔrɔ la ɲamanto in kɔni tɛ ka ban cɛ la wa gɛlɛya fana bɛ ka don u ni ɲamancɛbaw olu ni ɲɔgɔn cɛ nin wagati in na. Sini ye mɛ kalo tile 25 ye san 2023 farafina jamana bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna farafina ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o ɲɛnamaya min ni ale bɛ wele ko journée de l'Afrique yɛrɛ fɔlɔ a tun bɛ wele de ko journée de la liberté a bɔra o de kɔnɔna la sa ni ka kɛ journée de l'Afrique ye.
ka kɛ ni yuruguyurugu o kɛlɛli ye ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la an ka kɛnɛyasoba min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Gabriel Touré ale ɲɛma kɔni tɛgɛ dara ale ka mɛn kalo tile 23 san 2023 o kɔnɔna la a kɛra maa minnu fɛ sa o de ye brigade du pôle économique et financier maaw ye olu kɔni kalo damadama ni ka o kɛ ni maa ninnu olu dɔdɔli la Gabriel Touré yɛrɛ ɲɛma n'o ye Abdoulaye Traoré ka taga se u ka waribon tigilama kɔrɔ o yɛrɛ masa n'o ye Fankele Traoré olu le kɔni bɛla kiri tigilama olu ka bolo ka sababuya kɛ k'u ye jamana kɔni nafolo dɔ ni ka o dun. Chambre de commerce et d'industrie ale ɲɛma kura ni ka o sɔrɔ ni o ye Manju Sempara ye Manju Sempara ale si bɛ t'i jɔ san 64 na ni wagati na Manju Sempara yɛrɛ kɔntu Isuf Bacile ale ka ɲɛma dangana kun kelen ka Isuf Bacile ni ka ale nɔ labila ka sababu kɛ Isuf Bacile bɛ kiri tigilama olu ka bolo kan ko a kɔni ye coronavirus nafolo miliyari caman ni ka o de yurugu. Amadogo machila ka fɔ ko defu kimelu kɔni daminɛla tɛmɛni na an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la a bɛ senna a kun bɛ cɛ bi araba donya o yɛrɛ la nka kunna sini ni kunun kɔni a yɛrɛla ka fɔ ko waleya dɔw kɔni olu kɛra defu o la an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla o la Tombouctou Mopti ka taga se Kayi o ma Kayikaw fɛ yen nɔ u ka kalanso min n'o wele ko Selenkenyi ale bɛ Bafula bɛ o lamini na kalanden 2 olu kɔni gɛnna ka bɔ kalanso o kɔnɔna ka tila tuguni ni ka lakɔlɔsiba 2 ni ka olu fana ka baara ni ka o ɲɔngiri ni wagati in na ni kalanden 2 ninnu kɔni minɛna ka sababuya kɛ nɛgɛjuru o de tun bɛ u bolo ni u tun bɛ ka ja ka o ci ɲɔgɔn ma kɛnɛmana o la walasa ka se ka jaabi ni ka o ciw ma k'u to kalanso o kɔnɔna la o wagati kelen fana na jamana ale kɔrɔyan fanfɛla fɛ direkaw olu fɛ yen nɔ olu kɔni ma se ka kimɛli kɛ ka sababuya kɛ lakanabaliya o ye an ka jamana camancɛ fanfɛla o la n'o o ye yuwarikaw olu fɛ yen nɔ kalanden maa 10 bɔɲɔngo olu fana kɔni ma se ka kimɛli ni ka o kɛ ka sababuya kɛ fɛn min ye bugunlatigɛ sɛbɛn hali kelen o kɔni tun tɛ olu bolo o de y'a to olu kɔni fana ma se ka kimɛli kɛ u ka kalanso o kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damanan tun bɛ an bolokɔrɔ bi arabadonya na ni k'a da kulo kan o de tun ye nin ye tunga lafiya de an ka kunnafoni ale ye jukɔrɔma dondoba ye ni wagati in na terrain ale bɛ tunga lafiya ma bolo banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ terrain kelen bɛɛ lajɛlen titre foncier 15/20 a musaka o ye sɛbɛnwari miliyɔn 4 ani 500 ye n'a miliyɔn 4 ni 500 bɛ maa min bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se k'a sara n'o fana t'i bolo i bɛ se k'a sara kalo fo kalo 12 kɔnɔna la euro wari 573 i bɛ o bɔ san kelen o kɔnɔna la n'o fana ka surun e maa min bolo sa i bɛ se k'a sara euro wari 382 kalo 18 o kɔnɔna la ni kilali ka terrain wari sara la kuma min na terrain papier ale bɛ kɛ e ta ye o kɔfɛ terrain jɔliko kuma olu bɛ daminɛ o kuma la aw maa minnu bɛ yen nɔ tunga fɛ ko terrain tɛ aw bolo nin ye terrain sɔrɔli occasion o nalen dile aw ma ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ aw ma ɲani tunga lafiya de bɛ se ka o k'aw ye o kuma la a y'an wele an ka nɛgɛjuru sira fɛ 72 18 42 47 walasa aw ka se ka kunnafoni jɛlen ni ka o sɔrɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.